al belebele tizi ko ngane wolo amadi ne mu kuma wala ne ko mege arlanti deni o mundi sama segu dinke sama segu di amadi awo ambe ma fo ya ko sama segu be emetri kare kono Dubai ano foke atoro la a continent Dubai besa amaka kuna jai Dubai besa amadi ay dumi sa sisa eskawe ay amwe ya ne mai abi Dubai clanche bo ha amadi Dubai clanche awa aga sokura aujourd'hui aussi c'est na ko ko farafin tu mesega yoro yere soro Dubai ot me mo wadda bali bawo sama se ko koni ale takara Dubai de sama se se du sa Dubai jeli est-ce que ya terrain ne ma yenyere la fula madi ne mai e ma yor ne mai aga bon alla boni ma ngo ha ne mo ko tu mesega wolo tu ne tu ba ko belebel tizi kan wolo alla amadi kala ne ni fande yan warala mo hakli la ni fande be feki hakli tieke abi I kuma yelema di I yɛrɛ ta do be kuma suko mo amade yɛrɛ ta do ama hakili tiere hakili normal yɛrɛ kalambe e de la ka so e farafin bolo Dubai ya o koni ke ay jeliba amadi jore ro ko amadi jo fo de teni ali ne ba ko ga belebele sisi o ke tawo ini be fande bo yan ko jeliba me no o kun kera ke ambe tulso min kono funden na faga ya no wallahi amadi jombe ni dagante wa jombe ni dagane do no ala tiere ala ya ko do ge mo ko do yi ba ni sigira ga ni ro ba ko ala tife azara hotel bare do rande do aya bare ke wallahi ko soni nga bon ha suba aka boni carte clé ha amada bare ni tere nyogon ti saka tap mama ko yo don wala aw be kun diga fo ko sama segu be emetri carré kono Dubai ma fo de jeliba ya fo abado me mi fo abado kale de ko atek man na ay du mi sa yo ye kon ay du mi sa yo ye akana na ne sama segu bla ni ona sa ne ma fo de aya fo aba wera kala na fini ma fo de ekelenta fen ya fo akli ba bela mais aw se ka commentaire kono do ka ta félicitations c'est bon mo le ato law am do wallahi ma ay so do de bo sama segu kele ale de kera fara film fola e mi al 12 ans Dubai ka jo ayereta ça c'est la vérité quartier kele ni ya aduni bunya ya so ko ni e cheme quartier kele alande o ta wallahi ngo duni nga bon to ko mi kala ne ya yo awo jeliba ke amadi kele fino so ni na ngene ko ta chensa quartier kele ti chen wallahi son ni ya idore bi kan yangoy awaye abto ka ke ko mo mayre amo nae ay ne mai che ka dala ne ma so ni follow aga bu ma fa sama suwe inne fla am ta turke awo ala ka seno ni nyengo do ay ça c'est monsieur penalty penalty karani afa adabla jeliba fara kela sa mene mun fo ne ko penalty de est-ce que ya le toya penalty di ke fe ballon d'or tena chaba Marceli kita ballon d'or tena afai kwa kana amari nken nare no ay ballon d'or tena ay afai ay al sini ballon d'or tena aba fa ma ko monsieur penalty